nyodo fie wona be anta fan cheka boala mutu bi ghaizikum ay sanaka dimuyi ay taru tawre min to fala bangoni plateau annabi bo faso kilendela u fakoro kedo abi bo gurusi bazaido de o ma mi faka muvuye utoka ko laban to godon amoye ala wele ni tukore bayinde ay chesiri minge ni jugutara na ayi mo yofe ko ala kana fa ga segna tukore fatura 2009 di asegira karamugo ma 2008 labandela ka bayake ka tla ka laydu wara faraka ko aidra nen kene rambe nga dutoyi mbiyela me e kaso ngale na ala layola karamu tra laje dokotoro sula shie saba min kere o tseka la kalika ba karamu duoda wari mindi ana wari mindi dokotoro su mugoma atra laba karamu ko tege de kono o faturati ma nyabe kitabu sebe na anza bali ku ba yele ma anyana ya ko aidra de nu jera ka tondla aidra ni dave ma jera ka tondla aidra de nana ko abuna ka ala ka dina deme ade kalte nani drone jiya kono ale de ya nanai dem ni ndira alama uyo sabala ka to ala kaso ade wala ismaili o kuma borani sagajige dem flama o maryamai ala yo wasa ka dendo ma techedo den zabana o kefa abdullahi ala yo mina ka dendo ma minyo na tema wara bulu den nani na de bongoni kulujunga na kay asayidi sharif usman madani haidar ala fade ya de alama sabala ka to ala kaso anani jogo ala ka dina jo ala chawfa na dama in tansurullah yansurukum wa yusabbitu aqdamakum ni ala dema bi deme ala chawde ambi deme mi ali soro ashika ni soro mami ali soro mundo ali ga moya ali soso kumana klekele shia saba ode sofina che ali nani do muawiya dala domi ako muawiya ne kera islamo nyemai ala ko tugu ala ko ikatugu kirako ikatugu kunyemo ko nedo tugu ngwa kana mo mano jolibon akwa mugotola kwa bi usman de joli jini men kan do shima kele de na seyoro dola kele ngamale kan ngama uyeru ya do choi nan tarata sa sedna ali kan mo bi sana wawe amru bunu mafodi umar bun wele umar bun sadu wele ka faye ko amru yala amese ka ko jume mbuloda na ko mi ke fara sedna ali kan mo ma abike deme awma amru bun asi ko anga qur'ane taka yirula ko kele kune ko ameka mo wele kana qur'ane de ma ko mi kele kunda ala jenyana hakili surumani do be ulu hakili na to kele damne yorola ami jama do soru ka jamana mi farala ami sula Allahu akbar uya qur'ane ta ko kele kumbede ku be ka mo wele kana qur'ane ma o yorola sayyidina ali ka kele zendrali do de panikira ali ko no ko qur'ane kote awne wele kana ma folo o bana ebi dafaraj me ali ni aidra che aidra de nana ka mali be wele kana qur'ane ma na chugo nyumana ire ka so kiri ka tigeika u bana bolo mali nyami koy unu de kala ka mo wele kana qur'ane ma ku bina qur'ane kala ku ba ka malichi wallahi akirata ngoy okma ali ka kele senal ko no ku ami sonde ko ali ko basala usona o soni talaba ku ka commission do sigi mina benge uni nyokonche o commission sigi yo la fana ali ko ku ga bulabuna abasita ko ay ko ali somade kabi ya ibadu abi kungulo la ko dina te somugo ko dina somugo ko joni ko didu he ni kira ni nabi nyuma seginde na nyuma to bebura nabi ibrahim de la e ko juli ko temuna na fa adama ana dinga sisa ani dirisa ani nuhu ani hudu ani soliu ani soibu ani lutu no shegite abebora burayima kosoro de la ukoko no ku abu musa shari deta ali ko ayen soso kelena kana zo fulala o ya soso utato ali ko abu musa shari ma kana bla unya fuila angara mugo wallahi o fanata to ale bla lunye o kuma na ko ale ali boy ko amr bunu asi fana bina muawiya boy amr bunu asi na ko na ya ka che boy ko ne anga che sigi sofina ila fie memina kuma do fie karamo tra lagine sisa uka karamo bado ko sheru usman madani aidra ko na jo kanga sigwa kaso ko kanga sigwa fatule ko sambi wolovla yire ko aidra shibi sambi wolovla ko na ni jo kanga sigwa kaso ko do ba duguma Allahu akbar
ko min b'a duguma min o f'i ye buwabara kɛ siɲɛlen ko min b'a duguma k'an ka segu kalanna karamɔgɔ min fɛ o bɛ bɔ jasani o seko abu kunti ye o den de ye sidi lamini kunti ye o sidi lamini kunti o ka kalanden kun y'an ka ansaru jankɔrɔba dɔ ye bangasi dugula min wele ko bayi a b'u danbɛlɛ a denkɛ balolen bɛ bi ansaru getura don o cɛkɔrɔba in 2009 ne n'a baro la jidabugu sirifin musa kaburu la a y'i bolo sin ayidara maa don a ko n denkɛ a ko ala ma sirifin ninnu sɔn koyi a ko ala y'anw de sɔn ne ko mun na a ko n ta de y'a nafa ye ko n'o tɛ a tɔɔrɔ n'a degun o ye sirifin ninnu ta de jugu de b'u ɲani ko maa min ma faamu kɛ anw de bɛ tila k'u ɲani a ko mɛ nin karamɔgɔ in ko ale k'ale to kalan na jasani Senegal don dɔ sɔgɔmada fɛ k'u sigilen ko karamɔgɔ ko baba abu ko cɛ min bɛna mamadu ka diinɛ ɲɛnamaya komi kira tile ko a cɛ in bangina ko o y'a don kalan na sɔgɔmada in na sisan ko n ka dugukolo yɔrɔ min don ko ala m'o tɔ yira n na a ko mɛ e n'a bɛ bɛn tile la n'i n'a bɛnna tile la tugu a nɔ i ka sa nɔ i bɛ kisi sɔrɔ ale de nɔfɛ a ko wa n bɛna taamasiyɛn f'i ye n'i bɛna a ye don min i b'a ye a muhajirilama a ka ko tɛ fɔlɔ ka bonya a faso la a ko o kɔfɛ i bɛna kuma dɔw mɛn a da i wolo n'o don cɛ i b'o mɛn dɔnnibaa wɛrɛ da a ko o kɔfɛ n'a bɛna s'a juguw la a bɛ k'i kɔnɔ ko juguw sera la ko y'a ka ko tɛmɛ cogo di a ko o fɔlen ale ka n'a bila 2009 la san 40 ni san 5 cɛkɔrɔba in fatulen san 5 de ye ne a ko ne ma n denkɛ ko nin lakali n'a kɛra nkalon k'i kuma bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ala y'o de di anw ma bi k'o de kɛ anw karamɔgɔ ye a seyidi sharif usman madani haidara ne b'a fɔ aw salamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Kabo Malaya ka fo ka barkada ka nga belebeleba saba in bela jelen fo ko bela jelen barkada u bɔra ka dɔni nɔrɔma minnu di ama ɲini ala fama fɛ ala ka tugu anu sila ala ka barka don ana bɛn kelenya ɲɔgɔn kanu ala ko sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ basigi lafiya ala ko sabati jamana ninnu kɔnɔ kɛlɛjugu min b'an dala ala ka jisuma k'a kan an ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kalifa ala fama la ala min ti kalifa cɛ o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barkada n'ala sɔnna an bɛna taa pause la sisan mɔgɔw ka taa dumuni kɛ ka seli 14h pile n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan seli fana mana seli 14h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan baara tɔ a bɛ sɔrɔ ka na boloda an b'a ɲini ala fama fɛ ala ka nɔgɔya an bolo ala ka barika don an na kira na so kama